Absimlai anga don kibaru keneka bi kunafoni mambulu ka dokulu ka do odi ka fo jugu sidibe ni ale koni kuyi maye ni bingan wale do talaka nyasa ale ma ni ale fatura o wale ya konna la ayira ka fo ko o wale ya nu fe mata ani shegi koni minelendo finitugu fe aywa kibara munu selama wule ayira na ka fo ko jugu ni ale koni kuyi mogoye ni asigile kume elandi ni odugu be kai koni fanfe aywa ko jonya kele do koni be anga jamana kono no oye kerekena kai fanfe la ayira ka fo ko amba kale koni fatura ole senfe sabula ko ale ayira ka fo ko ale tay joyi ko chama koni kera o gun kono la mi e jouer kale koni labai ko ambal mamso yi anamba ko ale koni shuyira aka fulu konna aywa o wakati la ma koni mamine ga finitugo koni wulla ku chesri wala sa ma bisega mina tuga mina wa chesiru koni ogun kono la ku sira ka mata ani shegine koni mine o mata ani shegine ayira la ka fo ma kele koni be no ko e musue ani mi re dugu koni dugu tike ko fana mina lendu aywa akina jingina jugu sidibe ale ka sayama dugu mashila kasabula kuma chama koni fora okum kono la jugu jani ale koni kunga karfaga minala ayira ka fo ko fongo nyonya koni kumi ani ma do koni che no fongo nyonya yere koni nani e fangala taka borala o fangala taka le koni okum kono la ayira ka fo ko jugu fana sara o sefe sabula ko mamunu ani munu koni kunye fongo nyonya ke ko ulu koni kun bolo sirama wa bolo sirama tumamna ko jugu ale koni banala utale fanga utigi fe fanga tugu ya ida ka fo kwa ma ko fole nunu koni na datugu wa ko fere tugu ni ko ulu ya ida ka fo kata jugu koni nyininga mami datugu ne be aka bugol la wala sa na bise kabla jugu ale ya ida ka fo ko ale ma jenoye wa miye anga kiri blu ulu fana ku yikiri tige ka fo ko jugu kelebe ka kala forum koni no fe ko forum ya atai aywa olo kumna ko jugu koni tununa atunune unyini nun koni kera utarabo ashu koni kalama aywa alibi sega sega lude koni kera ko eni mata ani segi koni minela kaida ka foko sega kelendo ko unobe ambainga saya konina aywa otemele ga bwe kibara wala mambulo ka dokulo kan oli ka fo bagadaji ni alayre bamago ekindo ayira ka foko ma muwan koni minela ko ka sega kelendo ula ko ulu koni be enyana mini fe koni feri aywa kibara munu sera makunya la ula era naga fo ko anga finitugu ka tama do kon fe no uga bara u bolo daleno ni amba fo ma la descente policière ni ale koni bare no o chama koni mkake anga jamana kono aywa ko o kon fe ko turu sire bakadaji koni kima ni ale rebe bamako komini flana na ko utarabo ma mugwan koni bonyo koni ga ko ni ma ko fole nunu yere la ko enyana mini fe chama koni boruku ko juin boruku ani ofuni kawu ni bela jele koni bo odon ko obora ni ma ko fole nunu ku aywa bagadaji ale reye kinye kimi be no ni amangudu chene do ka sabuke ni nyana mini fe nunu koni to sabula ma chama koni be ga nyinigal chama ke bagadaji ale koni ye ki jumai walma nyana mini fe tigi fere bawo koni daga yoro de duwa walma yoro juma ko ma chama koni be ko onyini gali kon chama koni ke ka sabuke mangudu mun koni talendo ka nya sama o de kon okumna anga fini tugu koni kerengena na 3e arrondissement mo ko ulu koni de uga chedo koni sere kata anima ko fole nun koni emine aywa o tamene ga boyen tuguni kibara wara mambulo ka dokulo ka odi ka fo kuligoro marala ayda ka fo samba fla aleni mugani fla koni kono la ko den kurani bakele aleni keme worode koni nana aywa kuyara mun sina makonya la ula ayda naka fo kunu kunye don kerengene ya don be no obe armadinga seben koni ko foni amba fo ma acte d'état civil aywa o journée koni okum kono la kuligoro marala ayda ka fo ko accouchement koni kere ni amba fo anga kana o jigini ko o koni meta bakele aleni keme woro koni bonyo ko konna kadamne janvier kalo la katabla marsi kalo la ko ore koni kera yino aywa o temene ga boyen tuguni o de ga fo ko furu mun koni silila ko obita keme nani aleni biolo blani ko konna wa sayam fana kera ni seben koni kera o fana la ko obita bidru ni kono to koni bonyo ko konna ko mi ere kulugoro ale koni la lamini ko meriba sabade koni be yino aywa kibara kunchela kibara wore mambulo kada kuloka odi ga fo ansoko marala ayira ga fo ko kamalendo koni be no ko ale koni tununa aywa kibara munu sira mo kunyala ula ayira naga fo ko ansongo marala ko dugudo koni be no ni ale dugu yere kon to monzongo ni ani ansongo chela be kilometri tan koni bonyo ko koni bo ko mi uti kalo kletan ko kamalendo koni be mi sa yere be sa sambinan koni bonyo ko konna ko ale koni tununa o siga kele no la ko marfatugu do koni taranai nga ma kon tado utaranai kum konna ambe wakati mina ko bi ko nyini nun kon be sina wa ko mi yere ye anga finitugu ye ko chief oruye ko ufana ko bena fere bela jelenke wala sani ma ko fole mi siga singa na tugami uwaso aywa ambalima unine koni kunye anga bidon kibaru e ka daw kuluka oni chi akwa kuluma jola au ka me anga boruda